Balimaw al kuma très urgent. Balimaw ko menta naka groupe mo nubu yera wole ko segu saju. Maliens ku tagal ko kulusan fala na ko ka taga korane kalanke. Ko Musa Mara ko le Musa Mara wole de ko Musa Mara ki kale korane la. Ko na ka soro Musa Mara madli ka mali drome kele ko ka dun. Amena kuma segu saju mo ni Alassane Ouattara fanaka. Maliens bi video karide aya partager. Segu saju mo ye mun fo Musa Mara ma mena kala folo angala me aperamba décortiquer. Ku ba ni Musa Mara fe. Komi amena kumana. Abi fa jamana donata borata. Ku ba ni Musa Mara fe. Akana bolo da Qur'an ka kali. Ko malika dorome kilin ta kono. Yurukulela. Ka damle aka meria. Katase aka ministriama. Katase aka premier ministriama. Katase akaka député na soro drome kilin pe yurukulete Musa Mara kono aki bolo da Qur'an ka na soro malika drome kilin bene kono ala kane Musa Mara ko chen ka nyeche de won de me fe ala ka de barka ba aka akale Qur'an aki tiga da Qur'an ka ki kale islamo nyina to la si kala ne ko fe she wolofla aka ni bolo da Qur'an ka na soro malika drome ta kono na soro Musa Mara masa ki kale ko ke ka boki kale ko ke ko mana ambani na fe kwa ka daga ka tayira dikirima bon bela jere ni kuma messa ko Musa Mara kuma mi yera da balbane me naka kuma bela bodo Musa Mara ki kale me Musa Mara deun kala ka Musa Mara deun kokolu halaki kala ka Musa Mara deun halaki chofana tien ibe asimi fe Musa Mara deun ye munde kila iba don na ko nte sajouye Musa Mara de be nyogona ni Musa Mara deun te nyogona kala ka Musa Mara deun halaki bon mali on ala chenunu ye fendo na wi aka dofo Musa Mara mo che me Musa Mara deun ye munde kawla sa ko Musa Mara ki kale Qur'an la n'est-ce pas kona ka soro Musa Mara madri ka mali drome kelendu u bora yo de fo sa malien bela jeli kuma ime ko Musa Mara ki kale Qur'an la kona ka soro Musa Mara ma mali drome kelendu mbe mu fo nunu nyana ni nunu be ku were wole ko segu saju yaru bora ka ni kuma fo sisa ni Musa Mara kun kelembe ni Musa Mara ka dossier kun be soro su bulu amase eki kale soro su kun be bonai Tete mali dugukolo ka kebe dofo surasi numa utiga point faible kute bonai ube wi wole justice la ama seka korane ko kuma fo lawo surasi jamana bolli bulu o ekelenge flana fana muye ebe ka korane kallim fo ko Musa Mara ki kale korane la pereza Asimi Goita wololo benga ya angangere war chouin o kuma menta e kumbe sino la loi électorale bela ka ta siente la domina ko ka do loi électorale kono ko ku kale Qur'an la ko nute mali janfa o yo toro tike ko balaw premier ministre Shogelu ko kala maiga nan jera ka loi électorale fengam ka barake ka ban kibi kale Qur'an la kite mali janfa a sera oro matro surasu yo yoro bala menta o do e kumbe sino la troisièmement fana mu menta muna eka Asimi Goita gine ko Asimi Goita ki kale Qur'an la naka sura madli ka mali drome kele chouin menta nga Asimi Goita bala menta ne segu tukara be défi la seika ni chekri karan ko segu saji wantaro segu saji ana nyada keleba foko ana nyada keleba ko goson ni sonjalindu anyada ni menta eki kale korela ko Asimi Goita madeli ka mali janfa ni yo horo ne yere wolo di kale korela ko Asimi madeli ka mali janfa galon tegela kala banchi nunu de bena ka o de be mali jola o de kelenge flana fana munye meno fo malien de bela jele ko me o jume ni menta kelengele ni de boraka galon tege ka Alassane Dramane Ouattara ko danga ay kuma ina mede ay Alassane Dramane Ouattara danga Alassane Dramane Ouattara ye troisième mandat ke awo Alassane Dramane Ouattara ko ka ko bana awo fodro élection kara do Alassane Dramane Ouattara passera a klatuni kale Côte d'Ivoire danga ni menta kele de bulla ka danga do Alassane Dramane Ouattara contrôle Alassane Dramane Ouattara troisième mandat soro ago ko Côte d'Ivoire ka ko bana Mali jeru tar encourager Côte d'Ivoire ni segu saji kele ko Côte d'Ivoire ka ko bana
ne ebe se ko la terroristes filɛ ka taa Segu attaquer mun na i tɛ wuli k'olu danga ne ebe se ko la a galontigɛla ni n'a to ni Mali ni Côte d'Ivoire sera ballon tan na o Côte d'Ivoire ma Mali ci ya e ma galontigɛ Côte d'Ivoire ka ko banna Côte d'Ivoire ballon tan na ma Mali ballon tan na gosi ya aw de bɛ ka Mali ta ka exposer ninnu de bɛ ka Mali la gosi donc ne mɔgɔlankolon di n b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna kana da nin cɛ in na nin ye mɔgɔlankolon de ye bi nin ye mɔgɔlankolon de ye sini e bɛ bɔ bi est-ce que hɔrɔndenya la e kan ka kuma Musa Mara denw kan e ko Musa Mara k'i kale kɔrɔlen la e yɛrɛ k'i kale kɔrɔlen la n'a ka sɔrɔ Asimi Goïta ma deli ka Mali janfa ne Segu Tunkara bɛ n kale ale kɔrɔlen la n'i y'a bɔ n bɛ n bolo da kan Asimi ye Mali janfa e bɛ ka mɔgɔ kɛlɛ Asimi nɔfɛ wala don dɔ la i bɛ nimisa e bɛ a bɛ nkalontigɛ fana a tɛ maloya quoi ninnu ye escroc de ye maintenant ninnu tɛ sages ye dɛ n'aw ye sages ye a ye taa Amadu Kufa yɔrɔ ɲini n'aw ye sages ye a ye taa Iyada Gali yɔrɔ ɲini c'est des bandes d'escrocs u bɛ nin kɛ wari de bɛ d'u ma u bɛ wari ɲini dɔrɔn de la c'est des businessmen ninnu ye businessmen de galontigɛlaw k'aw ye Segu sages ye e yɛrɛ bɛ bɔ bi k'e bɛ kuma e bɛ bɔ kuma jɔn ye maliyɛn bɛɛ tigɛra aw la a ye Segu ka bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ Segukaw tigɛra la Segu karamɔgɔ tigɛra aw la Segu sages yɛrɛ fana tigɛra aw la fana sages bɛ Segu dɛ Segu ye dɔnnikɛdugu de dɛ Segu ka y'a fɔ k'u k'aw tɔgɔ ninnu tɔgɔ bɔ aw ka ko la dɛ u bɛ k'aw tɔgɔ tiɲɛ Segu ye dɔnnikɛdugu de e de bɛ bɔ bi ko Musa Mara ko bɛ dɔ fɔ Mali transition ma e bɛ bɔ bi k'o fɔ e de bɛ bɔ bi ko Musa Mara bɛ dɔ fɔ Mali transition ma nin ye kabako ye koyi nin ye kabako ye dɛ a ɲɛ bɛ nin Segu sages kɛlɛ ninnu na ninnu de tun bɛ IBK fana nɔfɛ est-ce que a b'a kalama ko ninnu ma M5 kɛlɛ kɛ a ɲɛ bɛ nin mɔgɔ mun na olu bɛ wele ko Segu sages ninnu kɛ IBK ka supporter fiyɛfiyɛw de u ma M5 kɛlɛ kɛ dɛ mɔgɔ minnu ye M5 kɛlɛ kɛ Segu autorité morale olu de ye M5 kɛlɛ kɛ ni mɔgɔ minnu filɛ ko Segu sages ninnu tun bɛ IBK kɔ a ka dugawu y'a to IBK tora yan IBK ma taa des bandes d'escrocs k'aw bɛ dugawu don a ye taa Bandiakara kɛ marifatigiw tɛ Bandiakara aw tɛ taa Bandiakara libéré yɛrɛ ka sigi galontigɛ la marifatigiw tɛ Bandiakara u bɛ ka taa kulu sanfɛla yɛrɛ fankelen bɛɛ terroristes kɛlen bɛ k'u bɛɛ minɛ est-ce que jugu bɛ Mali la bi ka tɛmɛ Iyad Agali kan est-ce que jugu bɛ Mali la bi ka tɛmɛ Amadu Kufa kan e bɛ bɔ ko Musa Mara ka taa yɛrɛ arandi e m'a fɔ ko président Asimi Goïta bɛnkɛ o min ye maliyɛnw faga ko ka taga yɛrɛ di Mali justice ma e bɛ bɔ Musa Mara contre la ni e ye hɔrɔn de est-ce que e kan k'o kɛ yan han est-ce que ne ye hɔrɔn de e kan k'o kɛ yan donc ka bɔ k'o fɔ ɲɛna ka bɔ k'o yɔrɔ fɔ ɲɛna a ka yɔrɔ faamuya président Asimi Goïta wolowolo bɛnkɛ a y'an ka kɔrɔwari suɲɛ ka dun mɔgɔ fagalaw bɛ Asimi ka gouvernement na e kuma n'o la maliyɛnw n'an ka yɛlɛ ko kuma dɔ fara yan ni ka bɔ video la maliyɛn b'a dɔn yɛlɛ ko kuma min fana bɛ yan an ka passeport AES bɔra autocollant b'a la dɛ CEDEAO bɛ yɔrɔnin mun na o kɛlen bɛ ka autocollant k'o yɔrɔ la k'o yɔrɔnin k'o garate ko ɲuman Mali ka di sa ka sɔrɔ ka maliyɛnw bila ko passeport ko AES passeport ko an kana AES passeport mun bɔlen bɛ Mali bolo Burkina ta ka ɲi Burkina ta o ka ɲi Niger ta ka ɲi mais Mali ta tugu CEDEAO ka passeport min bɛ yen dɛ u taara ka tɔgɔ CEDEAO yɔrɔnin de effacer k'o bɔ la dɔrɔn ko AES ni photo nin k'o yɔrɔ la a bɛɛ couleur ni kelen koyi silamɛ a yɛrɛ lajɛ bana kɔfɛ la u kɛlen bɛ ka AES photo fɛngɛlaman de autocollant de k'a la ka CEDEAO yɔrɔnin k'o yɔrɔnin fɛngɛ quoi nin ye kabako ye koyi maliyɛnw oho maliyɛnw an bɛ tila ka kuma nin yɔrɔ fana kan don dɔ la video la an ye nin yɔrɔ kɛ dɔrɔn k'ula tɛmɛ dɔrɔn ninnu ko k'o ye Segu sages ye n'u ye dugawu don Mali a ma ɲi e ma depuis ninnu u mana kuma chaque fois o wagati gɛrɛgɛrɛ dɔ bɛ Mali sɔrɔ a y'a fana k'u ma kun dɛ des bandes d'escrocs aw bɛ bɔ bi de k'aw ye sages ye ne tɛ Musa Mara ka parti la Musa Mara ye tubabu Faransi ka mɔgɔ de o ye tiɲɛ de mais Asimi yɛrɛ fana bɛ ka baara kɛ Faransi bolo bi u bɛɛ ye kelen ye e ma u tɛ se ɲɔgɔn ma e b'i kun fɛ o Gawayi Asimi ni Musa Mara tɛ se ɲɔgɔn ma koyi awa ni Musa Mara ka sɛgɛrɛ tun bɛ Asimi bolo sisan b'a sɔrɔ a di video maniw ma ne tɛ Musa Mara ka ko la ne tɛ Musa Mara ka parti la mais Musa Mara ye zon ye o kuma ye o ye nkalon de ye zon tɛ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ Asimi kan bɛɛ ni Alahu Taala cɛ zon fila tɛ Mali kɔnɔ présentement na mun ye sonyani kɛ ni Asimi ye Mali histoire yɛrɛ la
Asimi b'a soin, a benge b'a soin, a tanti b'a soin. Eh! A benge b'a soin, a tanti b'a soin, a yɛrɛ b'a soin. A kɛrɛfɛmɔgɔ bɛɛ bɛ ka soin. Jɔn dilan ko kɛ Mali kɔnɔ n'a Asimi tɛ. Donc Mali an bɔra ka nin de fɔ an na Saji de Segu mɔgɔ ninnu nkalontigɛlaw de don dɛ aw k'an bɛn.